Ni n bɔra sugu la, n bɛ fɔlɔ ka n tɛgɛ ko. Wa kan ka ni mana min bɔra kɛnɛma k'o désinfecter ni ji ani safinɛ ye. Kɔngɔ, karɔti, aubergine, tomati walima nabulu olu bɛɛ bɛ se ka lasago ni vinaigiri ye walima lemurukumuni ye. Walasa vinaigiri kasa kana to u la, i b'u bila ji gansan la ka miniti 10 wɛrɛ kɛ tugun. Ka u laja ni fɛn jɛlen dɔ ye. Jaba, layi walima pomme de terre olu bɛɛ bɛ se ka jɔsi ni vinaigiri fitinin ye ani chiffon walima finikolo jɛlen dɔ ye. Jiridenw wɔrɔli nafa ka bon yanni k'u dun. Sugaromana, sardinibara, lɔgɔtibara olu bɛɛ kan kan ka ko ji safinɛman na walasa k'aw ni lakisi banakisɛ in ma aw ye manako nɛmɛ. Virusi bɛ se ka to fɛn sanfɛ nka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ ko banakisɛ in bɛ se ka sanga 72 de kɛ mana sanfɛ ani boîtiw i n'a fɔ sardine wa a bɛ se ka sanga 24 de kɛ carton sanfɛ. Sanga 2 k'a bila sanga 8 na a bɛ o de kɛ inox kan.